لبيك اللهم لبيك. En Balma, on y est commission des agences du voyage du Mali. Mali agent de voyage ou commission ba. Kuba ni malien befe ni ya leini ka fo kata hejila ika wuli kati to sebe agence la agence mimbe ni ya kanu ko kadaka 2026 hiji ko Saudi kleme ka sharia gelembata le 31 décembre 2025 no ya so mo min to ma sebe abena gelade o de koso agence ka tomba no de commission ye Kuba ni malien befe ko wuli kuma don o de ka usan singa de ko agence bekelme ki ka daile ka malien kumbe chuga mina toko ka semenjona o de koson ne miya leini ka fo ibna ta hijila walma ki ka mabla kata ki ka wuli ka besisan ka buli kata agence ben ka fo niya kanu na ka barata buli dia toko seben ikata ke nintu ye kuna fuliye anye kuna fuli min so ka bo Mali agent de voyage ka tombala na ka maka fo commission Allah ka fami ko nyumande amma assalamu alaikum Agence Dunia Travers Service ako abibu nyamasegi folike ka nyesi aka sango hiji deumo aw munu yedana ya takadaka aw ka hiji labeni akechugo nyumana nan tara hera la ka segi hera la dumunun kay berebereli kay nam moko be jien fenfena u ba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur mi to ba no fe no e Amadou Maïgaye ajora joro la nyemo ya ko fenfen ajora joro la kaniso ja mo la ka mo berebere ka koto mo tala mo te mindo ka nyeira mo la anyo barade soro dunya la mukele kono ako ka aw bela jele la dunya silame munu be Mali kono ani munu zigiro beno do diye jamana were umo ka fo sanwere o hiji ni o umura o baraw labe undamne na kaba o mana aw munu ba fe ka hiji ke damu lakana ni basigi kono agence dunuya akeme ko fere bela jele tige ka hiji ke jugo nyuma kalaw bela jele labe ka bla awnye minyi ka do shiro ni damu ye ka surunya aw ka bato ke yoro la dumuni laki ka sanuma obi tobe ka bla aw ka bulu ka sagana ka wati bela jele la dogotoro jolewon olube aw no fe hiji ke yoro ani bato ke yoro wera bela jele la yoro be ani wati be baw bulu kuma do o ka busa ne de singa di agence Dunia Travel Service jenyo ankele mimbe aw ka hiji ni aw ka humura ke ka nya ale de do o fana ni aw be kuna foni were nyini aye weleli ke 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw be u ka yoro nyini u fle ni hippodrome yere la immeuble station soma yafula kulukoro sira dala o fana minyi ka do agence Dunia Travel Service ye kube dugaw ke hijini umura ke chugo nyuma ana musakaw ala ka noya silame bela jele ye tap stand ni mami ma fe ka wari ci kana Mali kono nogoya la teliya la ani songo damatmedia tap stand ibe ale télécharger yasa ka ke duguta tono fly ibi ka code promo ke fer ko ye o la minye euro wari duru obedi ma chili o chili tap stand ka wari ci kana Mali kono sonogoya la aya shifla ka galombanda Flebaw ni an lamɛbaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma minnu bɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ ka farafina fantan ani naani ani diɲɛ seleke naani bɛɛ lajɛlen na aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma keba bi ye ntɛnɛn ye septembre kalo a tile 8 o ye bi ye san 2025 an b'o kɛnɛ kan ngalon tigɛlen ka ban jajugu yiralen kɔfɛ namaraw ni wulikajɔ kɛlen ka dɛsɛ wolomasiri tabaw ye wulikajɔ boloda keba kabi juma do fo yɔrɔ min an sigilen filɛ nin ye baara bɛ senna a bɛ ka kɛ cogo di
ana o ɲɛfɔ bi an ka kado ale kɛnɛ kan nka keba me kado fana di surasiw yɛrɛ ma bi han ngo ni mɔgɔ bɛ to ka tiɲɛ fɔ i teri ngo bɛ teriya sinsin de keba n'an bɔra ye min ye farikolo ɲɛnajɛ ye ala kɔni kɛlen don k'o nɔgɔya an ye nin tile 2 in na dɛ Côte d'Ivoire yɛrɛ kɔni ta kɛra lamina y'a ko la keba u t'an ci basketi la nɛgɛsoboli taara kɛ fu fɛ an y'o fana bɛɛ cɛ ka na n'o ye premier deuxième Mali boliko 7 la keba 4 an y'o fɔlɔ ya sɔrɔ Côte d'Ivoire kaw yɛrɛ fɛ yen han a ma kɛ yan dɛ a kɛra yen de yɔrɔ basketi kɔni tɛ mɔgɔtuguni ninnu olu tun bɛ ninnu f'a da daw la o n y'a fɔ ye n k'u ma hali n'a mana ni coupe ye voisin kana aw bati dɔrɔn donc an bɛ dɔ fɔ farikolo yɛrɛ la super coupe Asimi ale fana kun cɛra kunu cɛ keba n'a ma kulukoro ko in ɲɛɲini a bɛ sɔn ka kɛ super biton ka biennale n'a ye dɛ nin dun siɲɛ 2 ye n'u ye 3 kɛ u bɛ sɔn ka fɔ k'a ye kulukoro bɔ compétition in na dɛ Salo u y'a ta ɲinan u y'a ta san wɛrɛ n'u y'a ta an b'u kɛ super biton ɲɔgɔn na an b'a fɔ aw k'aw sen bɔ a la aw bɛ se maaw la ka ban nin y'an ka kuma la kumabaw ye kɔkan kibaruyaw la keba wolofaw fɛ yen olu y'u ka gouvernement falen Egypte ale fana kɛlen don ka wuli ka jɔ kɛ bi ko min ye Israël ye a bɛ ka waleya minnu kɛ ale tɛ jɛn n'o ye RD Congo maaw ye maa dɔw minɛ u y'olu yira maaw la k'a yira k'a fɔ k'olu bɛ ka bamancɛwale kɛ min ye Sudan fana kɔnɔna na kibaruya fana bɛ keba an na o da maaw olu tulo kan ka sɔrɔ ka sa kun cɛ ni farikolo ɲɛnajɛ ye an bɔra ka o min fɔ sisan n'an ka maaw bɛ ka se sɔrɔ o la nin y'an don k'a ye sɔgɔmada in na aw bɛɛ lajɛlen aw bisimila Jani ale sanfɛ. Keba armée ka kado ye min ye n bɛn'o f'i ye u ka to ka maaw ta ninnu lamɛn bani ni dugu fɛn fɛn filɛ ko bingali kɛra a la dugu si tɛ yen ni dugudenw m'a fɔ nin yɔrɔ in na nin ko in bɛ ka kɛ nin yɔrɔ in na karisaw sigilen na nin yɔrɔ in na nin ko in bɛ sen na armée ka sɔn fana keba kuma dɔw la dugudenw olu k'u dɛmɛ baara dɔw la ka se ka yɔrɔ dɔw yir'u la ka se ka sira dɔw bila u kɔrɔ maa minnu bɛ yen bi ni olu bɛ ka lakana kɛ u ka dugudaw la u ka sigidaw n'u ka kabilaw la keba u k'olu fana lamɛn kuma dɔw la a bɛ dɔ de fara dɔ kan ka baara ɲɛ u bolo sabula olu ka communiqué u b'a fɔ k'u b'a ɲini anw jamanadenw fɛ keba an ka jɛ an n'u ka baara kɛ nka san kalo 12 i b'an ka dugudenw caman kumakan mɛn bi ninnu tɛmɛna anw fɛ yan bi nin kɛra tan u fana ka to ka olu dɔw jateminɛ k'olu sɛgɛsɛgɛ n'u y'o sɛgɛsɛgɛ keba a ka ca ala fɛ degun bɛ degun na u tɛ bi o janw kɔnɔ gɛlɛyaw bɛ gɛlɛyaw la nka keba u k'a kɛ duguden ɲɛnamaw ye dɛ parce que dugu dɔw fana bɛ yen an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna olu ye bɛnkan ta dɛ bɛnkantigi ninnu olu tɛ tiɲɛ fɔ dɛ parce que olu bolo armée bɛ na ni armée taara bamanciwale kɛba ninnu de bɛ na u bɛ na ka na olu faga donc maa minnu bɛ yen n'u b'a fɛ ka baara yɛrɛ k'a ɲɛ kan u k'olu lajɛ kungokolo fandanbada minnu bɛ yen n'a fɔra ko maa ninnu dogolen don kɔnɔ keba u kana nin waleya ɲɔgɔnna kɔnɔ ka wuli ka taa u nɔfɛ u ka kɔn ka t'u ɲini u sigiyɔrɔw la waati min na mɔgɔ minnu bɛ ka nin munumunu salo bɛɛ kɛ n'i ye a jateminɛ i bɛ Segu mara ta ɲɔnɔ ni fɛnw ta tukɔrɔlaw ni fɛnw i b'a fɔ ko u bɛ yen de tuma bɛɛ ɲɔnɔ mara yɛrɛ la ɲɔrɔnkaw ye weleli min kɛ a ka ca nka ni ko kɛra tan hakili o de bɛ kɛ ka baara kɛ dugudenw fana u jɔyɔrɔba bɛ yen bi u fana ka kibaruya ɲɛnamaw di u ka bɔ a dɔw fana bɛ keba an ka tiɲɛ fɔ dɛ dɔ delila ka an yɛrɛ wele yan ala ko tiɲɛ armée y'i senfa ka taa keba a ma bɔ foyi fɛ a ko gɛlɛyara dɛ ja ale bɛ dugutigi fɛ yen ja ale tɛ maa ɲɛnama ye ale bɛ ninnu ka baara de la dugudenw kulɛra k'u bɛna bi u ka dugu kan surasiw bɛ ka bɔ ka taa yɔrɔ min na keba u taara Jana surasi ye heureusement a don eliko wulila n'o tɛ a tun bɛ gɛlɛya dɛ donc o fana bɛ o ko in na an k'o fana tiɲɛ fana fɔ wa kuma caman fana mɔgɔ bɛ weleli kɛ moto kelentigi keba
moto flatigi bamanci wale keba nume minga ba do ube bossa ya senu ya falage ya sisa ube tafo balabugu moto tigi fla ori be taninga segi ke anga mo ko jama babu no fe odo ngo time make ya faya kono na nyire ere bora kala ma labana to bina absega lagali yere asega lagali donc anga dugudo fana ga kiwara nyine ma nyini yoro munu kon bey tiere la ku bey u dogolente buguni mara mawe welelige dogo ye welelige joyla welelige masina ke masina sai jere kata se fo wo kono bema u ba ko dogo robe u daga robe wani wati na fana ke ba nga tien fore ani Mauritanie che koni u bina ko jugu chamanga kata osra de fede donc ni ye anga kadoe kadi arme ma biso madana janto yɛrɛ la ale kɔrɔcogo o ka ɲi kosɛbɛ keba yana an ka taa yɔrɔ jan a kun fɔra ko a tɔgɔ de fangandaraki a kuma tun bɛ senna keba an ye sɛgɛsɛgɛli minnu kɛ ngima an ye ɲinini minnu kɛ a yirala na k'a fɔ ko fangandaraki tɛ yen maa ma minɛ finitigila maa ma minɛ maa la nka min bɛ yen an k'an janto an yɛrɛ la an sɔmi ka janya kosɛbɛ n'o tɛ min ye fangandaraki ladege o ma kɛ keba ne ko bamanci wale ni wale kɛbaw u bɛ bɔ u bɛ jaw di u bɛ laseliw kɛ u bɛ jasiraw kɛ nka u b'u sinsin mun kan silamɛ diinɛ a sera an ka diinɛ ɲɛmɔgɔ fana ka bɔ k'u jaabi dɛ diinɛ bɛ min kɔni fɔ aw kana dɔwɛrɛ kɛ diinɛ ko min a ye bɔ k'o tiɲɛ fɔ maaw ye ninnu ta in tɛ diinɛ ko ye kiba ne bɛ misali damadɔ d'i ma diinɛ e ye diinɛtigi e bɛ fɛ ka diinɛ de baara kɛ e bɛna sitɛrinin jɔ k'o jeni ka maaw ka mɔbiliw jeni ka maaw ka iziniw jeni ka bagan bila ka don mɔgɔw ka balo kɔnɔna na ka maaw bali ka taa sugu la diinɛ jumɛn y'o fɔ maa ye e ko k'a bɛ ni armée de cɛ e ni armée de bɛ ɲɔgɔn na e bɛ armée de ɲinina e tɛ fɛ jamana fanga de ka sigi yɔrɔw la e yɛrɛ b'a fɔ dugudenw ye k'u kana sɔn min ma keba ne e y'o dugudenw yɛrɛ bali ka baara kɛ e y'olu bali ka to ka tagaw la k'olu bolominɛw tiɲɛ mɔbili minnu bɛ ka tiɲɛ bi sitɛrinin minnu bɛ ka jeni bi yɔrɔ minnu bɛ ka kari bi duguden minnu bɛ ka fa bi maa minnu t'a to dugu la u ka mɔbiliw bɛ minɛ o la bi keba ninnu bɛɛ lajɛlen ye sɔrɔdasiw ye wa diinɛ ko kuma jumɛn bɛ nin kɔnɔna na yan an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye nka n ye min fɔ kunu o de don laɲini tɛ sisan fila ye koyi fanga min b'an da la an bɛ se ka fɛɛrɛ o fɛɛrɛ kɛ ka maaw kɔ don ɲɔgɔn ma ka fɔɲɔgɔnkɔ don u yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ka u wuli ka bɔ yen pewu o de bɛ sen na wa a tɛ ka kɛ dɔwɛrɛ kama dɛ jamana in nafa de kama don n'o tɛ ko bɛ ko la o bɛ ka kɛ maa dɔw fɛ anw fɛ yan k'an lamini jamana maaw dugu dɔw fana kɔnɔna na i ɲɛ bɛ nin ko caman na bɔlɔlɔ sanfɛ an ka waribatigi dɔw dalen don olu de bɛ ka musaka bɔ k'a balaw kɛ dɛ kojugu kunyanfan caman bɛ yen bi ko caman bɛ ka kɛ bɔlɔlɔ sanfɛla la bi olu de kɛlen don ka musaka bila a la sabula olu bolo ni nin fanga in ma dafiri olu t'u sago sɔrɔ a ye dɔ kɛ ka ban o wolola min na an ɲɛ b'o la bi a t'a to fɔlɔ an ka bɔ f'an ɲini an yɛrɛ la an ka se ka bɛn n'i yɛrɛ ye mali ko ta k'a lajɛ keba minnu bɛ ka maliyɛnw jaabi kɔ kan a bɛɛ ye maliyɛn an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn ne bɛ se k'a faamu ko politiki ko hukumu kɔnɔna na e ka kuntilenna ye ne tɛ se ka min faamu keba e ka kuntilenna bɛ se ka kɛ cogo di terrorisme bɛ e ka jamanaden fa e ka kɛ o kɔkɔrɔdonba ye k'o ye ka kuntilenna o ye kuntilenna jumɛn ye terrorisme bɛ e ka sɔrɔdasi fa k'o jabɔ k'o yira ka yɛlɛ n'o ye ka yuguri n'o ye walima ni kojugu kɛra mali la k'o da lɛfɛ kɔnɔ k'o sɛnsɛn k'o yira bɛɛ la k'o lajuguya ko o ye kuntilenna n'o ye kuntilenna min o kuntilenna man ɲi dɛ o kuntilenna man ɲi dɛ wa an yɛrɛ fana k'an hakili to an yɛrɛ la yan telefɔni minnu b'an bolo a bɛ k'an sosuwa dɛ keba ye jani dɔ sɔrɔ f'a k'a ci mɔgɔ min ka nimero b'a bolo ma keba bɛ dɔ fara jatigɛ kan dɛ f'an ka o ko bɛɛ lajɛlen jateminɛ keba n ye min f'i ɲɛna armée
ale bɛ baara min na a ka gɛlɛ a ka di maa caman ye ka bɔ Bamakɔ ka taa Segu armée ka bunteli kɛ ka taa ka bunteli kɛ ka segin kiba ni armée y'o kɛ dugu minnu bɛ yen duguden minnu bɛ yen feerelikɛla minnu bɛ yen olu bɛɛ lajɛlen b'a kɔlɔlɔ sɔrɔ o ye gɛlɛya wɛrɛba de ye an ka jamana tɛ se min kɔrɔ bi o de la maaw bɛ min fɛ ni min ka d'u ye u k'a baara to sɔrɔdasiw bolo olu de b'a ɲɛdɔn wulikajɔ minnu bɛ senna bi a bɛ na n'a kibaruyaw ye a baara bɛ na kɛ cogo a bɛ ka kɛ cogo min na yaasa bɛɛ lajɛlen ka se k'a faamu kiba o la min ye tiɲɛ ye a bɛ ka da kɛnɛmaya nkalon mɛnna ka tigɛ maliyɛnw ye jajugu mɛnna ka yira u la min ye maliden minnu bɛ ka faso dɛmɛ bi u ka fo k'u waleɲuman dɔn faso kanu don jamanadenya don u ka sigi sen kan kiba fana minnu b'a fɛ fana ka kibaruya jugu di ka maaw jatigɛ u k'a bila u kunna k'an bɛɛ lajɛlen ye maliyɛn ye dunan tɛ nin baara in na dɛ a bɛɛ ye maliyɛn min bɛ k'a kɛ duguma o min bɛ k'a kɛ kɛnɛ kan o an bɛɛ lajɛlen de ye maliyɛn ye kuntilenna kɛlɛ tɛ nin ye dɛ sabula armée o y'an bɛɛ de ta ye ne ta tɛ e ta tɛ an bɛɛ de ta don komi an bɛɛ ta ye Mali ye cogo min nka filɛla mana kɛ ko ka juguya ta ka ɲɛsin maaw ma maa minnu bɛ t'u ni di an t'o faamu dɛ an t'o faamu cogo si la i kana kɛ armée yɛrɛ fɛ fiyewu nka n'i y'i da de n'i y'i sen bɔ a la o ka fisa i ka fara maaw kan maa minnu b'a fɛ k'an ka jamana ci k'an ka jamana k'a segin kɔ kiba wolomasiri tabaw ka ɲɛma n'o ye baro kɛlɛtigi ye a ye kibaruya di Indelimani kan an b'a fɔ maaw ɲɛna sa k'a fɔ ko min ye wolomasiri tabaw ye u ye wulikajɔ belebeleba kɛ wulikajɔ min kɛra nin kalo in tile 6 n'o bɛnna sibiri ma Indelimanikaw fɛ T-Site ale bɛ Ansongo mara la wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan sa ko min ye armée ye ale ka wulikajɔ senfɛ wulikajɔ min ni o tun bɛ sen na T-Site marabolo la u y'a ye k'a fɔ ko min ye pankurun dɔ k'a fɔ min ye mobili dɔ ale kɔni taari dogo wo dɔ kɔnɔ ale ɲinina fo ka taa ye dibidibi in kɔnɔna na sa min ye armée ye a ye mobili na kɔlɔsi k'a dɛndɛn k'a nɔbɔ ka maaw bila sa n'o ye an ka dronetigiw ye u k'a sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ a ka taa ni ka segiw bɛ cogo min ka sɔrɔ ka min ye mugu k'o wulili daminɛ a la min ye armée ye a ka nin wulikajɔ in ko yanni o cɛ o y'a sɔrɔ u ye kibaruya suguya bɛɛ lajɛlen ta kibaruya minnu b'a to sa u bɛ se k'a dɔn a dɔngala kari mobili in yɛrɛ bɔra yɔrɔ min nka mugu cilen mobili in na a yera k'a fɔ ko min ye fɛn mɛnɛtaw tun b'a kɔnɔ gɛlɛya tun bɛ a kɔnɔna na wa min ye fɛn dogolenw ye n'olu kun bɛ pɛrɛn olu caman tun b'a la wolomasiri tabaw kɔni tor'u ka baara la a yɔrɔ la yaasa basigi ni lafiya u bɛ se ka na cogo min Indelimani n'a lamini bɛɛ lajɛlen na min ye baro kɛlɛtigi ye ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo ka sa ko an bolo di ɲɔgɔn ma yaasa wolomasiri tabaw an bɛ se k'u dɛmɛ ni kibaruya ɲuman ye cogo min nin mobili n'a ɲɔgɔnnaw ka se ka olu bɔ baara la keba maa caman ye kibaruya caman di k'a yira k'a fɔ sa ko min ye Kayi ni Jema sira ye ko bamanciwale kɛbaw k'u tun b'a ka kununko o ko kɔni o tɛ tiɲɛ ye bi o tɛ tiɲɛ ye sini kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa an b'a dɔn k'a fɔ baara min bɛ sen na armée ale kɔni b'a ka ratissage la o la sisan an bɛ taa Ɲorokaw fɛ yen Ɲoro di Sahel kɔnɔna na min ye opération tactique avancée contrôlée n'o ɲɛmaa ye Gilbert Jara ye olu sera ka wulikajɔ kɛ Ɲorokaw fɛ yen wa min ye maa dɔw ye olu fana k'u minɛnen don k'olu bɔ bamanciwale kɛbaw bolo o ko kɛra cogo min Radio Mali maaw ye ja min sɔrɔ la an ka jɛ ka o filɛ. Les groupes terroristes, on va dire coupés de route, ont voulu menacer le trafic sur les axes menant à Niolu-Sahel. Un terrible événement s'est produit, c'est l'intervention des vecteurs aériens qui a permis d'effectuer des frappes sur plusieurs sites où se trouvaient ces groupes terroristes-là, dont l'endroit où se trouvaient les éléments séquestrés. Donc vers 23h, suite à ces frappes-là, les chauffeurs, les conducteurs, les apprentis et tous ces passagers qui ont été séquestrés, j'allais dire comme ça, il y a quelques jours, et qui ont exprimé leur satisfaction suite aux actions des FAMA. On les a conduits dans leur domicile accompagnés de la patrouille nocturne. Et nous voulons rassurer la population que l'armée est dans une posture offensive toujours. Nous sommes là et nous veillons au grain. Et vous avez vu ces derniers temps, c'est des patrouilles que nous faisons sortir
sur presque tous les axes. Donc nous disons aux gens de vaquer sereinement à leurs occupations. Je pense que les hautes autorités sont à la tâche pour que désormais ces frappes-là soient régulières. Et puis dès que on cet enlèvement nous avait beaucoup découragés. Nous étions dans 5 véhicules, tous arrêtés. Cette frappe nocturne réalisée par l'avion des femmes nous a réconfortés. Ça nous a libérés. Nous saluons les femmes. Vraiment, la satisfaction est détail. Vive les femmes. Ayiwa Keba ni ye Nyoro ye colonel Gilbert ale de chef d'état-major poste contrôle avancé o ɲɛmaa de ale ye a ko k'u ye wulikajɔ kɛ ni pankuru ye gosili kɛ dugumana na olu y'u wasa don maaw la o wasadon ne senfɛ min ye armée ye a sera ka maa dɔw be n'o tun minɛnen no bamanciwale kɛbaw bolo k'olu dɔw bɔ u bolo olu yɛrɛ y'u ka dantigɛli kɛ i ye cɛ ka kuma mɛn k'ale yɛrɛ kun jigi tɛ foyi kan tuguni k'ale kɔni kun sigilen sa ka domakɔnɔ de kɛ yanni armée kana dɛmɛ don ale ma kɛba hukumu kelen kɔnɔna na armée ka cɛden minnu bɛ Kayi marabolo la n'o ye unité minnu bɛ yen olu caman bɔra sa ka bamanciwale ɲugawale kɛbaw olu dagayɔrɔw k'olu gosili daminɛ k'a caman yɛlɛma k'a kɛ bugurijɛ ye sibiri n'o ye septembre kalo tile 6 ye min ye wolomasiri tabaw ka kɛnɛ belebeleba mun bɛ Kayi mara kɔnɔna na wulikajɔ ale kɛra o la sa yaasa ka se ka taa Jema ani Yorodi Sahel wulikajɔ in senfɛ sa a ko la fanba kɛra min ye o ye bamanciwale ɲugawale kɛba fɛn fɛn kɔni kun dogolen don o sira ninnu kan nin tile laban ninnu na minnu tun ye jatigɛ ta ka ɲɛsin maaw ma sirabaw kan a caman u sera ka olu ɲini k'u ye k'u bɔ baara la maa minnu bɛ yen n'o ye wolomasiri tabaw ye u ye kimɛli kɛ ka jateminɛ kɛ ka kɔlɔsili caman kɛ ka sɔrɔ ka nin baara in k'ale boloda n'o ye wulikajɔ in ye maa minnu bɛ yen sa n'olu ye bamaci jɛkuluw ye n'u kun dogolen hakilila tigɛlen don u y'olu caman bila ka taa repos éternel la min ye minɛn minnu b'u bolo k'olu caman yɛlɛma k'o kɛ bugurijɛ ye kɛlɛkɛminɛn mafalenba fana tun b'u bolo o kun dogolen don yɔrɔ la yɔrɔ min ni armée kɔni ka pankuru a ye o bɛɛ lajɛlen nɔɔni k'a bɛɛ lajɛlen yɛlɛma k'a kɛ bugurijɛ ye min ye pankuru ye fana olu fana ye wulikajɔ kɛ sibiri ale kari tile kɔnɔna na n'o ye kalo tile 7 ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la marabolo dɔw la Nyoro ma fanfɛla la min ye dugu min bɛ n'o ye Lakamane Jongamane Seyi ani Garjel ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ Nyoro ale marabolo kɔnɔna na wulikajɔ kɛra ye wolomasiri tabaw fɛ Kayi fana kɔnɔna na sa bamanciwale ɲugawale kɛba caman bɔnɛna a nin na armée ale ka wulikajɔ fɛ min ye baaraw ye u bɛ senna hali bi sɔgɔmada in na min ye wolomasiri tabaw ye u ka cɛsiri n'u ka timinanja yaasa ka se ka maaw n'u bolominɛw lakana jamana fantan 4 bɛɛ fɛ baro kɛlɛtigiw ko o y'u kalikan ye u b'a ɲini dugudenw fɛ sa u ka bɔ k'u ka baaraw kɛ hakililatigɛ ni basigi kɔnɔna na sabula min ye wolomasiri tabaw ye u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri ka bamanciwale kɛbaw k'olu kɔni bɔ yen pewu u bɛna na o sigi sen kan k'o baaraw to sen na yaasa jamana ale ka kelenya bɛ se ka sabati cogo min bolodi ɲɔgɔnma o hukumu kɔnɔna na an ka se ale sɔrɔli la min ye baro kɛlɛtigi ye k'a b'a ɲini dugudenw fɛ ka jɛ ka armée ale dɛmɛ ni kibaruyaw ye ka armée dɛmɛ ni baara a ka baara kɔnɔna na yaasa olu yɛrɛ n'u bolominɛw u bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kisi cogo min na Keba yaasa ka ko in kuncɛ donitamila dɔw n'o ye chauffeur ye olu tun minɛna Senegalikaw fɛ yen olu Mali kɔnɔna na o 6 Senegalikaw y'a yira sa ka fɔ ko olu kɔni bɛɛ lajɛlen bilara olu kɔni sera ka segin ka t'u ka so nin ye an ka sɔgɔmada in na wolomasiri tabaw ka kɛnɛ ye ni Ala sɔnna ma sini an nana ni kurakuraw ye Keba mun tɛ nin ye wulikajɔ bɛ ka kɛ cogo min na ni baara bɛ ka kɛ cogo min na fan bɛɛ lajɛlen fɛ maaw bɛ se k'a faamu cogo min. bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don
Bamako, Seko San, Moti, Kuchala, Katase Sikaso ma Kenyeba, Kita. Umanyina Nyoro di Sahel Mauko, Katase Kolokani, Jijeni, Fokatase Bemama. Somatra, Fien Foroko, Somatra, Kauli Herala, Kase Herala. la Kiba Senegal jamana kuntigi n'o ye Bassirou Diomaye Diakhar Faye ye ale n'a ka premier ministre sibiri tɛmɛnen u jɛra ka yɛlɛma dɔɔni don u ka gouvernement na min ye maa saba kɔni me olu y'u jɔyɔrɔ bila pewu ka bɔ gouvernement kɔnɔ dɔw be olu ye jɔyɔrɔ falen kɛ maa kuraw fana nana maa minnu be n'olu bɔra u ka wasabulon yɛrɛ kɔnɔna na dɔw fana tun be u ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ baara la olu bɛɛ lajɛlen nana ani min ye PATSEF ye n'o ye Sonko ka parti ni Diomaye Faye ka parti ye olu dɛmɛbaa dɔw be bɛrɛbɛrɛliko hukumu kɔnɔna na olu maaw fana nana don Premier ministre Ousmane Sonko ale kɔni tora nɔ na a n'a ka makama ni a ka baara kɛcogo bɛɛ lajɛlen foyi ma falen o la sabula ale ni Bassirou olu de ɲɔgɔn ye kabini alamisa ni juma ka se ka gouvernement kura in ka baara sigi sen kan k'a laɲini ye min ye Senegal b'a fɛ ka taa sira min fɛ sɔrɔko ta na sira fɛ a ka se ka o sinsin teliya la yaasa baara o bɛ se ka kɛ cogo min na Egyptekaw fɛ yen kunnafoni dɔ sen fɛ min ye Egypte jamana min bɛ Egypte ministre min b'u ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ kunna Badri Al-Latri ale y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Israel bɛ fɛ ka waleya min kɛ ka dɔ fara a ka mɔnɔbɔ kan n'o y'a ka sɔrɔdasi ko ye Gaza kɔnɔna na ko Egypte tɛna jɛ n'o ye bi a tɛ jɛ n'o ye sini sabula min ye Israel ye a bɛ ka waleya min kɛ n'u maa ma wuli k'u jɔ o ye Palestine ale siya la tunu ni ko ye Sudankaw fɛ yen sibiri tɛmɛnen min ye Sudan ni Siri maaw ye u y'a yira sa k'a fɔ ko Mexicain dɔ tun bɛ olu fɛ yen a gɛnna ka bɔ États-Unis kabini juillet kalo tɛmɛnen maa kofɔlen yɛrɛ tɔgɔ ye sa ko Jesus Monoso Guterres ale kɔni ye Mexicain ye a tun bɛ maaw la maa minnu bɛ yen n'o ye maa 8 ye n'olu kun minɛnen don kaso la min ye Sudan u y'a yira sa k'a fɔ k'u kɔni gɛnna ka bɔ États-Unis ka na olu fɛ yen u y'a bila ka taa a faso la RD Congo wolomasiri tabaw kɔni ye maa 6 yira olu ye kasoladenw ye maa 6 minnu k'u y'olu minɛ wulikajɔ sen fɛ u ka jamana ale kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la yɔrɔ minnu na sa ni u ni bamaciwalekɛbaw karilen don ɲɔgɔn na n'o ye M23 ye sɔrɔdasi ninnu cɛla sa maa minɛlen ninnu cɛla u y'a yira sa k'a fɔ ko bamaci jɛkulu min bɛ yen olu ka sɔrɔdasi kelen b'a la nka kelen bɛ yen k'o ye Urandaka ye wa fana ale ka wulikajɔ sera ka ɲɛsin u ka finitigilakaw ma wa k'u y'a ye sira k'a fɔ ko bugunatigɛ min b'a la k'o bɛɛ lajɛlen ye Uranda jamana ale ta ye k'a sɔrɔ min ye nin waati in na u bɛ ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ Congo ale jamana a kɔnɔna na Ukraine ni Irisiga kɛlɛ Irisiga wulikajɔ sen fɛ Ukraine gouvernement dagayɔrɔ nin kalo in tile 7 n'o tun ye kunungo ye u ka faaba yɛrɛ kɔnɔna na Kiev min ye Irisigaw ye u ye yɔrɔ kɔni bombarder sufɛla fɛ koyi bombardement in kɔni kɛra ni pankuru ye a yira sa k'a fɔ ko min ye maa 5 o ni tora ko in sen fɛ 2 o kɛra u ka faaba yɛrɛ kɔnɔna na n'o o ye Kiev ye gouvernement ale dagayɔrɔ min bɛ yen Jɛnsirege naani kɛnɛya tɔnba ale ko sa ko bana min bɛ yen n'o ye ɲɔni ye farafina kɔnɔna na k'olu tɛna giringajɔ kɛ k'o kunbɛn tuguni juma tɛmɛnen u y'a yira sa k'a fɔ ko fura ni fɛn minnu sɔrɔla o la ko b'a yira sa k'a fɔ ko bana in a bɛ se ka kunbɛn farafina jamana bɛɛ lajɛlen fɛ minɛnw b'u bolo u bɛ se ka baara in kɛ min ye waleya in ye sa u y'a yira sa k'a fɔ ko a ko kɔni fɔlen don nka min ye OMS ye ale ko fɛn minnu bɛ yen bi n'olu kan ka girin olu la olu makama ka bon ni nin ye salongo u tun ye nin baara ninnu kɛ keba fɔliko ta na sira fɛ Amadu Mariam b'a dɔn k'a fɔ ko Ala ye Amadu ka kalifa minɛ a la nin ye a kalo 6 ye a ka furumuso ni ale ka filiyajiw bɛɛ lajɛlen bɔnna ka ban pewu Amadu tun ye layidu ta maa minnu ye keba ko a bɛ taa concert la olu fɛ yen Faransikaw fɛ yen i b'a dɔn k'a fɔ ko contrat ko don Mariam kɔni kalo 6 tɛmɛnen kɔfɛ ale kɔni taara sa ka taa min ye a cɛ o kun kan ka maa minnu ka contratw kɛ a fatulen kalo 5 ka taa o kɛnɛw kan ka taa olu timɛ Faransikaw olu fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la waleya ninnu n'o ye ɲɛnajɛ in ye sa ale kɛra sibiri su a n'a denkɛ n'o ye Sam Bagayogo ye a n'o tun bɛ ɲɔgɔn fɛ ani cɛ ka groupe maa tɔw bɛɛ lajɛlen minnu ni Amadu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ kɔrɔlen u bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ in kan maa ma falen caman bɔra sa dugu in yɛrɛ la sa n'o o ye Avili ye Koteres ye bɛɛ lajɛlen nana sa ka na min ye Mariam
ale lajɛ kalo 5 filiya bannen kɔfɛ keba a bɛ ka baara mun kɛ bi seko ani dɔnko ta nasira fɛ ka na senkɔrɔma dondo ani ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin a ma cɛ o tun y'i bolonɔ bila sɛbɛn minnu na n'olu ye kɔntraw ye a bɛ ka taa olu baaraw olu de timɛ keba an bɛ bi dɛ coupe du monde éliminatoire Mali ani Ghana an ka ndulatilaw kɔni bɛɛ lajɛlen sera ka ban Ganakaw fɛ yen u kunbɛra kunbɛcogo ɲuman na min ye terrain ye u taara u bɛɛ lajɛlen lajɛ keba min ye Mali ye tile 7nan na anw ni Comore de tun bɛ ɲɔgɔn na o kɛra Marocaw fɛ Berkanikaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa an kɔni ye se sɔrɔ o la olu ka académie kɔnɔna na ye an y'an cɛsiri kosɛbɛ ka se ka min ye olu dasi an ka celu fɔlɔ Nene Dorgelès kabini saga 28nan na Kamoru Dumuya penalty la ale y'a don 76nan na Lassana Kulubali 76 na bisa ni kura fiyɛlen no an ka samata sɛgɛw la ka Ghana ale kunbɛn min ye an bɛ jɛkulu min kɔnɔ n'a bɛ fɔ ma ko groupe I keba ni maa min ye se sɔrɔ bi o jɔyɔrɔ bɛ sɔn ka bonya kosɛbɛ sabula ndolati tɔ bɛna na to tile 2 ye o tile 2 kɔnɔna na sa maa minnu kan ka taa an ka jɛkulu kɔnɔna na a bɛ dɔn nka min ye jɛkulu tɔw fana ye a bisibasalen no o wulu bana fana kɔnɔna na keba ni Maroc tɛ farafinna tɔn foyi tɛ fɔlɔ min sera k'a ka billet sɔrɔ ka taga coupe du monde ale kɛnɛ kan min ye farafinna ale tɔgɔ la jɛkulu 9 de bɛ yen maa minnu bɛ yen n'olu ye galiya sɔrɔ olu kɔni olu bɛ taa directement na keba olu tɛ taa bila baara wɛrɛ la tuguni olu kɔni olu qualifielen ka taa a ko kɛnɛ kan an bɛ dugawu kɛ sa min ye an ka maaw ye ala k'an kisi fɛn tɔgɔ ye di dɛ baraji tɛ yan cɛ an kana taa baraji la keba min ye bolola balontan ye basikɛti an ka musow ye Côte d'Ivoire dasi 65 38 min ye u ka bɔko filanan o de tun ye nin ye npogotiginin ninnu u yɛrɛ kɔni maa 2 kun bɔlen no u la nka a yirala sa k'a fɔ ko min y'an ka maaw ye u ye wulikajɔ kɛ fédération maaw u y'u cɛsiri kosɛbɛ yaasa an ka ndolatila ninnu olu bɛna se cogo min na cɛmanw olu fana ka bɔko filanan na keba olu ni Maroc de tun bɛ ɲɔgɔn na o banna an ka se fana kan tuguni sabula anw citɔ maa fɛ basikɛti la a bɛ gɛlɛya o de la n ko u kun ye bɛnbɛnbɛn de kan na 67 keba Maroc ta kɛra 54 ye o y'an ka bɔko filanan ye an ka jɛkulu kɔnɔna na cɛ ni musow bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ka taa wa an taara ni kupu ye ani kupu bɛ segin an bɛ kɛ kulukoro ɲɔgɔn na ye o b'an na super kupu Assimi la keba kunungo ale ko bɛɛ lajɛlen kun cɛra premier ministre général de division Ablaye Mayiga ale ka yamaruya kɔnɔna na Sadu Mamadu Konate la min ye wulada fɛ sa bɛɛ lajɛlen kɔni taara ye gouvernement ale ni CNT ani présidence faralen ɲɔgɔn kan olu ye ɲɛbila balontan kɛ o banna fu ani fu la o kɔfɛ sa min ye balontan yɛrɛ ye sa n'o ye Moti ale ni Kulukoro ye keba a daminɛna yɔrɔ min Moti ye celu dasi min ye Kulukoro ye o nana jibɔ penalty la sabula o sɔrɔla o la sa o taara penalty tan na min ye Kulukorokaw ye olu sen jara olu sera ka 5 don Moti ta kɛra 3 ye ko in kɔni banna o la nin ye Kulukoro siɲɛ 2nan ye keba u bɛ ka super coupe Assimi ta n'a ala sɔnna ma jaw bɛ Vamara bolo ni ale nana an na o jaw di maaw ma sini nɛgɛsoboli n y'o kuma fana f'i ye keba Côte d'Ivoire Tour de Côte d'Ivoire e ko Mali min ta kɛ Bafa ni Kilicɛ ye yen keba an ka maaw kɔni taara Côte d'Ivoire cogo min u y'u jija k'u cɛsiri yaasa ka se ka jɔyɔrɔ ɲuman sɔrɔ Tour de Côte d'Ivoire la min ye maa min ka jɔnjɔn min ye an ka champion national yɛrɛ ye n'o ye Cɛmɔgɔ Jamutene ye keba ale ye tulokuncɛ tulo n'o o ye u ka 7e étape ye étape laban ale y'o ta caw k'i jɔ n'o ye Yaya Jalo ale kun ye ɲɛmaaya ta siɲɛ 2 min ye tulo yɛrɛ daminɛ na wa min ye Tour in ye Mali y'a ta kun fa kun sabula min ye kilomɛtiri 777 ani 67 la Mali ye se sɔrɔ siɲɛ 4 a fɔ ma ko étape 4 7 bolilen kan Burkina ta o ye 1 ye Cameroun ta ye 1 ye Burkina Côte d'Ivoire yɛrɛ ta o ye 2 ye Mali nɛgɛsobolilaw kɔni u la k'u jɔ ni jɔnjɔn ye yen keba min ye fédération malienne de nɛgɛsoboli ye a ko k'a b'u bɛɛ lajɛlen fo maa minnu seginna nin ko in na hali Côte d'Ivoire ka minnu ye tulo labɛn k'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn ani ka jamana ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen fo ni ala sɔnna ma an ka nɛgɛsobolilaw u bɛ labɛn na ka segin ka na u fana kan ka kunbɛn dɛ n k'u taara kɛ voisin de fɛ yen ni taara voisin fɛ yen n'i ma gagné i b'i sɛgɛn dɛ an t'a lajɛ an k'an cɛsiri hali bi parce que mun de bɛ fɔ ko ni maa min serila tulo na a bɛ sela sɛbɛ la
sisan tulongo na u yɛrɛ fɛ yen an ka basketkɛlaw taara ka t'u jɔyɔrɔ fɛ ka filanan sɔrɔ an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen fɛ fana Angola fana an ye se sɔrɔ u kan denmisɛnninw fana bololata la u bolo nɛgɛso olu fana na a tɔ ye aw ta in de ye sa an tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Marɔku sɔgɔma in na ta an b'o minɛn sanni yan kɛba k'i yɛrɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn maa maa k'u sɔgɔlen don an na bi jani sanfɛ k'u fo Jaba ko a Sidibe an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn min ye Sori Kɛmɛso ye k'ale fo Bayiba mairie du district kɔnɔna na Amadu Gasama k'ale fana fo Musa Togola k'a fɔ États-Unis kaw fɛ Ali Traoré ka taa se Bakoma a n'a ka cɛdenw suguba kɔnɔna na an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo an kɔrɔkɛba yɛrɛ n'o ye Sori Sako ye États-Unis Canadakaw fɛ yen ko mura ni kun b'a la an bɛ dugawu kɛ Ala ka kɔrɔ ka mura ban pewu an tɛ ɲinɛ fana min ye Yaya fo fana n'a ka baarakɛlaw ye yan Torokɔrɔbugu an bɛ butigi kɔnɔ maa ni baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo min ye Nun Dunbiya ye ale bɛ Montréal Canada k'ale fana fo k'a waleɲuman dɔn maa maa sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ Mali kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen k'aw ni ce kanu bonya ale ni bilasiraliko ɲuman na jani ni Ala sɔnna a ma an na ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛ kanɲɛ 18 Vamara Berté ale nana ka na kibaruyaw da aw ma a k'an bɛn waati wɛrɛ ni Ala sɔnna. An ka bi baro bɛna ta décret kura mun tara jamana ɲɛmaw fɛ ka APDP ka baara kɛcogo falen. Depuis le 14 mai 2024 jamana ɲɛmaw ye conseil des ministres la u ye décret dɔ ta décret min bɛ warisara don APDP ka sɛbɛn ditaw la. APDP ka sɛbɛn dita ninnu tun bɛ di fɔlɔ fu nka sisan warisara donna la. A warisara procédure bɛ cogo di? Aw ni ne n'a fɔ ma ko personne physique anw ka traitement généralement ka caméra installer an ka so ka installer an ka forow la. O musaka bɛ bɛn 5000 ma. Ni personne morale don sisan i b'a fɔ entreprise baara yɔrɔw ou bien jamana ka cakɛda minnu bɛ wari ladon u ka kɛsi kɔnɔ olu caméra installeli ye 20,000 ni fila bɛɛ la san 3 de ye a papier ninnu validité ye san 3 kɔfɛ i bɛ segin ka taa APDP la ka taa kurakuraya tuguni baara yɔrɔ bɛ na ni traitement wɛrɛw ye i b'a fɔ gestion du personnel gestion de la clientèle contrôle d'accès ninnu ou bien gestion du recrutement o n'a ɲɔgɔnna caman olu bɛɛ lajɛlen olu bɛ ta APDP fɛ 20,000 ou bien 40,000 pour que ka se ka o bɛɛ lajɛlen farafasiya ka bɔ ɲɔgɔn na a bɛ wuli ka se APDP la APDP mɔgɔw b'aw dɛmɛ k'aw ka traitement cartographique n'o kɛra musaka mun kan ka sara traitement mun na o musaka bɛ d'aw kulo kan o wari mana fara ɲɔgɔn kan a bɛ reverser jamana wakandeba de kɔnɔ n'a fɔ ko trésor public o kunnafoniya de kun b'an bolo ka d'aw kulo kan